سبيل إلى السلام يبريني تخطي حالي إليك كان يبريني والوجود الذي أبنى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فوليني ولنيماندون وي أوتاني سنغينا أو منون سغلين بانا شريف لا جبراني سانفي جمانين كونو جمانين كوكا أو بسم الله وكا جموكان كنكا نوي تيجانيا بلومباي konfenati ale min be tijaniya bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ yan u ka bolofaraba min be katikaw fɛ yen nɔ u ye lajɛba boloda min kɛra ka bɛn octobre kalo tile 20 ma san 2019 a kɛnɛ kan mukadamu ka taa se an ka khalifaw ma olu caman kun be yen kɛrɛnkɛrɛnyala ka taa se konfenati ale ɲɛmaw ma a kɛnɛ kɔnɔ konferansi kɛbaga kun ye an karamɔgɔ ye n'o ye Thierno Saïd Baro ye ka bɔ Kayikaw fɛ yen nɔ min sɔrɔla kɛnɛ kɔnɔ baara kun fɔlɔw la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Ala tanuni ale ka seli a ka ciba n'a so dun kɛ selimaw kan k'ala ka diɲɛ ɲini ka kɛ walijuw bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ kan ala dɔnnaw olu bɛɛ ka dɔnni ta yɔrɔ ani ala wale ɲuman dɔnbagaw ka tanu tɛmɛ yɔrɔ n'o de ye an karamɔgɔ ani an ɲɛmɔgɔ ye Cheikhuna Ahmada Tijani a n'a ka khalifaw a ka mukaddamu kalandenw kanujɔnw ka ɲini ala fɛ ala ka an bɛɛ lajɛlen don a ka diyaɲɛ kɔnɔna na o kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka ɲɔgɔn fo ni silamɛya ka folikan min n'o de k'a fɔ ala ka kisi a n'a ka nɛɛma ni barika a k'o kɛ k'an nabɔ an bɛ yɔrɔ yɔrɔ a n'an bɛ cogo cogo. A sigi ye min ye ko Cheikh Tijaniya yɛrɛ ye mun ye an y'a fɔ o tɛ dɔn f'a ka dɔn Cheikh Tijani ye jɔn ye n ye min fɔ kuma daminɛ la n bɛ segin a kan Tijaniya ka bon a daraja kɔrɔ talen don ne ka se ka Tijaniya ɲɛfɔ a ka faamu ala deli faamuya in bɛ bɔ ala de yɔrɔ kan na ala ko faamuya in nati an bɛɛ ka faamu Tijaniya tɛ fɛn wɛrɛ ye ala ɲinan de don ale foyi mana diɲɛ kama maa tɛ kɛ Tijaniya ye condition minnu kɔ n'i ye olu dɔn i b'a dɔn ko min don Cheikh Tijani yɛrɛ radiyallahu ta'ala anhu an y'o fɔ ka caya a bangena Ainamadi wula kɔnɔ dugu don a bɛ bange don min yɔrɔ in a bɛ dɔn ni Lagwad de Lagwad a b'i ko n'i ko Bɛlɛdugu donc dugu min b'a kɔnɔ Ainamadi a bangena a masa fila bɛɛ fɛ an b'o dɔn shirifu kun don a donna kalan na a ye kuranɛ durusi k'a si to san 7 a si san 16 a tilala kalanw bɛɛ lajɛlen na branche minnu bɛ kalan pour ka diinɛ faamu a tilala a bɛɛ la ka ban pewu a san 21 a ye yaala daminɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ yaala ka taa mun ɲini a bɛ ka taa fɛn dɔ de ɲini o fɛn in tɛ sɔrɔ papier la o fɛn in tɛ sɔrɔ lakarani sira fɛ o fɛn in bɛ sɔrɔ mun na ala ye cɛ minnu kanu i ka olu jɛɲɔgɔnya ala bɛ sɔrɔ a ka cɛw de fɛ a wulila ka taa an caman b'a kisaw kalan alikuranɛ kɔnɔ nabilahi Musa taara Khudar ɲini min kɛ a ma taa fɛn ɲini Khudar bolo a taara ala de ɲini Khudar la o de la a kisa n'i ye an karamɔgɔw ta filɛ ka sufi mɔgɔw ta filɛ kuma dɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ sufi caman bɛɛ n'a kan ko Khudar kun bɛ ka Musa la kalan mais anw karamɔgɔ Cheikh Tijani ye min sɛbɛ Qira'atul Araisi kalan a bɛ taa yɔrɔ ninnu f'i ye ko Musa de tun bɛ ka Khudar la kalan mais en même temps Musa bɛ ka kalan kɛ Khudar fana la Khudar t'a dɔn ko Musa bɛ ka kalan kɛ a la kosɛbɛ maa bɛ kalan kɛ fɛn na fɛn dɔ b'i kalan ka sɔrɔ a t'i dɔn misali fitinin dɔrɔn Cheikh Umar Futi don min Makakaw b'a ɲininka sariya la n'a y'u jaabi ko hal aftukum fi ilmikum aw min ulumina u ko Cheikh Umar a ko aw bɛ k'an ɲininka masala min na sariya la muso min ni ka sɔrɔ a ye kafara sɔrɔ donc aw bɛ k'an ɲininka o min na aw bɛ fɛ n k'aw jaabi aw ka lɔnni kɔnɔ wa ou bien n k'aw jaabi ka bɔ an ka lɔnniw na ko Cheikh Umar ko o ye mun kuma ye an ka lɔnni ni aw ka lɔnniw a ko awɔ a k'an ka lɔnniw tɛ kelen ye o a ko aw ka lɔnni
أو أنتم اكتسبتم العلم من ميت عن ميت أكو أبو قالوني سر الله سوفلا دين نيوانجي وأما نحن نتناول علومنا عن الحي الذي لا يموت أكو أمم تالا نيانا de la mintesa أكو زدنا فيه بيانا kwa miga kuma fama koro fanye ako au ba mina sebeni de la ni papier ni fla be sude o de be ka ukala sa ko doni dan min fle papier la ni sebeni esuye papier esuye ako au bo kala o kala nen ko fe on be kala ke alala ala nyana mado atesa c'est pour cela tout modo ante nyonye donc Cheikh Tidiane Tara ni loni nyanyini aye ibe fen do aya damna imam Wanjalila Mahmoud Ali Hindi Mahmoudul Kurdi ani karamogo ba fen tumbe fo dinya kono ayi to olu de nyini na fa laban ya dabwa kama kata hidi kumbe maka wala sa duna loni kala ba minu be nyogon soro e anu fen mana nyogon soro o bebe somi soro ka fo place min dogolendo ni walju bebe ala della kube fe ka soro ko place ni naka kan mais Cheikh Tidiane kelema ala dele ko ala ka place ndama akam susi ya fode ko wazal maqamu shaykhuna lam yad'i atara fasigira place na domi Cheikh Tidiane madeli ka fo mogoye ko qutbaniyatul uzma min antamana semen temene anniversaire kera kuma wele ko Cheikh Tidiane ma wela yerala ama fo ko aledo ka ko alenye ma do ya kuma fo sankemenani Seydi Kunti bala alay gando kawbe min ni na qutbaniyatul uzma tigi ako kuniyatuhu bi abil abbasi maqamuhu mawtinuhu bifasi ako mi yerala nela komi mena sigi placina ubena wele ko abil abbas wa akat akasoro yoro ana da yoro ama fa banga yoro de ko be soro dugula ko dugu min to ko fasi ma ale ramadel ka se fasa ta da be yoro jume nga Cheikh Tidiane ma wele daayira la ka kuma surunya awye anini karamo fen jera ubeye ala nyini ka fo nyana on desara mina on bado ebse ka se karamo be bodo ibe kalanen do kala ibe himma do yula iyere bado nu bori baro be se ka ta fen wera soro min ka girita e Cheikh Tidiane Tara tan fo ala nana ke kato animi lawana nyogon fe Seydi Mahmoud Kurdi o tumbe tariqa al khalutiya la do fo khalwatiya o de ya yamari ka fo ne nyabe minna tun e ka ta fere ke ka ta to ikelena ikake ala wele laye lazim al khalwata hatta yaftah Allah alayk anano de la tara siga bi samgun atara yoro do san atara do khalwa lay ay san sabake san sabain konnala ate haju nyina ala bulu san sabain konnala klema maga farla san saba konnala fami to beden tasumay amadu san saba konnala ani hadama dema kuma ni aka kalanden kelente ibn arabi damarawi tasi san saba amuso ta kerefe kalandente hajute foite abe sika ala deli abe klenka ala deli abe ala batu yoro me akuye jurude don sanfe ka do akana asigele ni sinogo yamina hakemi abe jenga fo juru ba tufan anya yere la odon sinogo bana abe kle sabaka ma sinogo ko fa bala welela fo domi ala nana ala kira bangi ay sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o bangara o kama da anka kull ash-shuyukh wa zar ana shaykhuka al-murabbika al-abar ako karamogo tume min foye ibe bara min kela toy akume bara minun ke na fora an kelo kelenya san ko ma kelen ba ka kele ko ne te dala odla ala batu ma man ka tiani ya dan ala akumbe al klef law klef abe quran jigi sinya sabade abe quran kalan klef hizbu binani sufe hizbu binani hizbu sayfi babolo sogoma mugan kele wurafa mugan kele mugni ni bahru babolo dawrul a'la babolo musabbat akumbe min ke kabako de tundu abe ninke chogo juma iba tere hali dumuni tantun tabulo akunte foi ni nani sila abe fe ka ala ka dianya doron de so ne ya an fe nyo khalwa façon nabi iba tere asofele no fando fe oui parce que hal ni ya on farale nyogon ka amena qur'ana kara amena dalailu kara sofera fando fe mais ale tumeni belade wala sabe fo femma ala ka dianya ala ko yudana odla la sigira placina ka tariqa dama ka toy mais domi wallahi ala kirabe tariqa dama kira yo de fa da anka kullu shuyukh wazar
fɛn b'i bolo a bɛɛ bila n bɛna min d'i ma ne kelen de ye ala bato n'a ye danfɛn wɛrɛ ma ala bato nin bato cogo in na nin ordre in na nin kelen tɛ donc n b'a kɛ don min alijanna tɛ yen a ka kɛ o kama jahannama tɛ yen a ka kɛ o siranya kama a kɛra ala diyaɲɛ de kama o de la a kun b'a fɔ n ye tariqatuna tariqatu shukrin wa hamdin a ko anw ka ala bato kun wɛrɛ t'a la koyi ka ala tanu ni ka wale ɲuman dɔn a ye lɛtiri kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sɛbɛn a bɛ kumana ale ka kalandenw kan ka maloya ka ala deli u kan ka ala bato de wallahi lɛtiri in kɔnɔ a ko anw kan ka maloya ka ala deli n'i kɛra ale ka kalanden ye parce que kun jumɛn na ko ala y'i sɔn yan n'i k'a deli i kan ka sanmɛ k'a deli tugun k'a bato dɔrɔn an tɛ nin dɔn o de la an bɛ sɛgɛn tijaniya ko kuma na ka kuma surunya aw ye tarika in ala kira kun mana lazim dafalen d'a ma a don wallahi a tɛ tɛmɛ siɲɛ kelen kan nɔrɔ b'a jeni a tɛ balo tugun awoyi lumière min b'a la ala kira ye istighfar ani salatu de d'a ma san 4 a bɛ nin 2 de kɛla lazim na san 4 i n'a fɔ ala y'a fɔ an yɛrɛ ye cogo min alqur'ana kɔnɔ law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah alqur'ana min filɛ ala ko n'a tun y'a nati a normal la k'a to ale ala bara a bɛ cogo min force ni lumière min b'a la n'a y'a bila dugukolo kan fɛn fɛn n'aw b'a dɔn kuru de ka gɛlɛn ka tɛmɛ a bɛɛ kan a ko harifu kelen n'a y'a di kuru ma dunan kuru bɛɛ bɛ ci a bɛ mɔɲɔmɔɲɔ o kuma kuranɛ taara min a bɛ se ka kun yɔrɔ min ala y'a bila yen nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal munzirin a y'a bila kira kɛrɛ kɔnɔ o de kɛra stabilisateur ye kira y'a kunbɛn nɔrɔ ni lumière min b'a la kira yɛrɛ b'o accepter anw b'a kalan an b'a baraji sɔrɔ ka sɔrɔ a tɔɔrɔ tɛ s'an ma donc lazim dira ma tan san 4 dafalen a sɔrɔla ka la ilaha illallahu fara kan afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli o de la lazim k'o kelen wallahi baraji min b'a la ne t'a dɔn sabula ne bɛ fɛ k'a fɔ ko min ko k'a t'a dɔn n'o ko a tɛ min dɔn ne ɲa t'a la jɔn ka farin k'a fɔ k'a b'a dɔn sibu Cheikh Umar Futi de ko k'ale t'a dɔn a wulila a dira ma Abi Samugun ani kalanden bɛ ɲɔgɔn fɛ mais Cheikh Tidiane ma sɔn k'a jira maa si la a taara min a taara Fas parce que a delila ka kalan kɛ yen a ka ɲɛnamaya kɔnɔ yen université la Jami Qarawiyyin la mun na a taara Fas a bɛnna sunkalo tile fɔlɔ ma aw ɲa bɛ Fas u bɛ min kɛ bi halisa Maroc n'u b'a fɔ ko Durusul Hasaniya o daminɛra kabiri o Mullah Idris ka waati ale de bɛ ji bila diɲɛ lɔnnikɛla baw bɛɛ ma sunkalo la u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Fas n'u nana don o don u bɛ maa kelen bila ka darisu di Cheikh Tidiane nana sunkalo tile fɔlɔ a kan susi ka kuma na ko don o don n'a dɔnna a bɛ n'i sigi n'a y'i sigi cogo min heure 4 o sigi cogo kelen a t'i yɛlɛma a t'i kɔndi a t'a kɛrɛfilɛ a tɛ nun fɛ a tɛ daji bɔ a t'i lamaga fo sigi ka ban a bɛ wuli a bɛ taa sigi yɔrɔ la misiri kɔnɔ kalo kelen ale bɛ k'a filɛ nka jɔn don a nana mun na Cheikh Tidiane m'i da waga don kelen ka kuma fo don min sariya tana bɛ n'a tiɲɛ a kumana o de la o masala in dɔnnen don cɛ min tun ka nafolo tunna ni maa dɔ ye nafolo in tɔmɔ o kɛra a san Laylatul Qadri bɛnna juma ma mɔgɔw nana bɛn duwawu ma u ka ca k'u ka sigi kun cɛ a don de maa dɔ ka nafolo tunna dɔ ye nafolo in tɔmɔ ka na n'a ye a tigi nisɔndiya kojugu a ko n kalila ala la ni e tɛ alijana kɔnɔ den ye fewu ne muso haramuyara n kan dɔnnikɛlaw ko k'a muso haramuna Cheikh Tidiane ko ɲɛti ko muso ma haramu donc u seginna ka ɲɔgɔn wele ka taa masacɛ bara k'a fɔ ko awa ko Cheikh Tidiane bɛ ka an ka dɔnnikɛla ko ni dunan nalen a bɛ ka dɔnnikɛla tɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ ya karisa k'a y'a muso haramu ko ni nin tɛ alijana kɔnɔ den ye nin dun ma sa a balolen don mɔgɔ t'a dɔn a laban bɛna kɛ cogo min n'a ko nin ye alijana kɔnɔ den ye ka kuma surunya aw ye Cheikh Tidiane n'u fara ɲɔgɔn kan masakɛ ka dalilu fɔ a ko masacɛ ma ko nin min ye nin tɔmɔ k'a di nin ma olu bɛ ka sinikɛnɛ kumaw de fɔ min kɛra an bɛ bi de la cɛ ka kiri ye bi de ye an bɛ yɔrɔ min bi cɛ ye alijana kɔnɔ den de ye ko dalilu jumɛn b'i bolo a ko suratu nazi'ati la ko ala ko fa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa ala ko ni maa min siranna ala ɲɛ i y'i ni bali a dingo la fa inna ala y'a fɔ ni k'a gɛlɛya k'a kɛnɛya de tiɲɛ yɛrɛ la o ye alijana kɔnɔ den de ye
a dontɔrɔ aljanna ye a ko nin an b'a dɔn a nana duwawu ɲini na ala mɔgɔ dɔn filanan a ye nafolo min tɔmɔ miskinɛ dɔn a nɛgɛ b'a la a donna a n'a ni dingo cɛ parce que a taa tɛ a y'a tigi ɲini k'a d'a ma ala ko k'a b'a dɔn aljanna aw b'a labɔ ka taa n'a ye min masakɛ y'a kanu wallahi ka du d'a ma de ko sisan e tɛ to misiri la a ko ɲɛti karamɔgɔw bɛ yan u b'a tariku dɔn masakɛ ko n bɛna du min d'i ma kana miiri n y'a sɔrɔ masaya sira fɛ ne y'a tiɲɛ ta n ba de la a ko masakɛ ma komi i y'i insisté n bɛ charte d'i ma ne bɛ don du in kɔnɔ mais du in ɲɔgɔnna bɛ luwanse min sara n b'o sara fo ni ala ye n bɔ yan waati min parce que n yamaruyalen don n ka n'a yan de a nana sigi darumiraya kɔnɔ tan de a tora a b'a sara f'a fatura donc a ye tarika bɔ o dɔnnikɛla ninnu de ɲɛna maa kelen ma sɔrɔ min y'a nankari k'a fɔ i ye ala kira de ye a nin d'i ma parce que a dɔw ɲɛ b'a la a bɛ cogo min jiko min b'a la a ka senu cogo min ala y'a nɛn seni a ka fɛn fɔ min tɛ tiɲɛ ye maa kelen ma sɔrɔ a tile la ani minnu bɔlen don a ye sɛbɛnni kalannaw ɲininka maa min ye sɛbɛnni kɛ k'a fɔ i ye nin kuma in fɔ tiɲɛ tɛ o ma sɔrɔ hali a yɛrɛ kun ka darisu minnu n'a b'a di Jawahirul Ma'ani sɛbɛnbaga Seydi Ali Harazimi a ye fɔlɔ min sɛbɛn o tɛ nin ye o a ye fɔlɔ min sɛbɛn damina Sheikh Tidiane y'a wele a bɔra a tun t'a kalama a bɔlen a kalama a ko mun na i b'a sɛbɛn a ko n bɛ fɛ k'a sɛbɛn walasa ni maa minnu bɛ na an kɔfɛ u k'a nafa bɔ a ko ayi a ko kuma minnu n'aw b'u mɛn ne da a k'u bɛ na de u na waati dɔrɔn de y'u na waati ye wa aw bɛ min sɛbɛnna minnu bɛ na n'u ma faamu u bɛ na halaki sɔrɔ a nɔfɛ o tuma a sɛbɛnni dabila a sɛbɛnni fɔlɔ dabilala fo kɔfɛ yamaruya nana cogo min a ka sɛbɛn Jawahirul Ma'ani filan bolo o sɛbɛnni de filɛ tan san donc ka kuma surunya aw ye cɛ min ye nin ye a ye ala ɲini min kɛ a ye nin sɛgɛn min kɛ a faso bilali yɔrɔw bɛɛ bilali tunkarankeya a y'o kɛ kun jumɛn kama ni ka sɔrɔ fɛn ɲini don a labana yɔrɔ min masakɛ de k'a bɛ lu d'a ma ko ayi n bɛ nin bɛɛ fɔ kun jumɛn na aw k'a dɔn ko ale kun tɛ dunan ɲini na a kun tɛ tɔgɔ ɲini n'a kun bɛ tɔgɔ ɲini a kun bɛ se ka dɔnnikɛlaw bɛɛ corriger a don a ma kuma u y'u ka kumaw kɛ u tilala don min a kan ka kuma o don de a kumana donc a ka tarika sigilen bɛ fɛn saba bɛɛ de kan lazim wazifa ani asrul jumaa ninnu u toncogo ɲɔgɔn kan u bɛɛ bɛnna min kelen kan o ye lazim ye mais wazifa ni asrul jumaa i b'a tɛrɛ kalanden ninnu yɛlɛma donna bɛɛ t'a la k'a da i ka lahalaya cogoya kan nka o tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ sababu ye wazifa yɛrɛ mun dira ale ma a tonko sabanan an filɛ de la sisan wazifa fɔlɔ a kun bɛ cogo min a filanan kun bɛ cogo min a sabanan o de filɛ an bolo ka caya donc n'i ye i b'a ka tarika min na an y'o de fɔ surutu 23 min ni u nana a ka sɛbɛnniw na ni rimahu y'u ta u damana alhamdulillahi rabbil alamin ala ma hinɛ la an ka karamɔgɔ caman ye baara k'a la nka kɛrɛkɛrɛ ma an fa Saada Ture Segu a ka kitabu al adwa'u safiya al awrad tijaniya ale y'a sɛbɛn k'a surunya ka arabukan nati bɛɛ b'a faamu cogo min vraiment min bɛ ɲini an tijaniyaw fɛ an k'an ka tarikuw lamɛn a karamɔgɔw da mais an k'an ka livrew ɲini k'u kalan parce que ko caman kelen bɛ k'an bila ko dɔw la bi lasulu t'u la n bɛ na o misali dɔ fɔ ni ala sɔnna kuma kɔnɔ a ka tarika sarti fɔlɔ fɔlɔ 23 in sarti fɔlɔ ale ka tarika tɛ di yɔrɔ si fo mukadamu de k'a di wa mukadamu juman b'a di mukadamu mun ye izinu sɔrɔ ɲanama na o y'a sɔrɔ ɲanama na fo ka se ale Cheikh Tidiane ma amruna haza mabniyun hayyan an hayyin a ko an ka nin ko in tɔn bɛ min kan ɲanama k'a mina ɲanama na parce que bi caman de bɛ to i yɛrɛ ma ko ɲɛ to kaliwa la kira nana Cheikh Tidiane nana ko n ka wirdu di Tijaniya t'i bolo maslaha t'a la sigo kan t'a la ale ye fatuhu min sɔrɔ a ka kira ye e bɛ se ka yen sɔrɔ k'e bɛ na o wele da i yɛrɛ ye mun na ayi sigo kan t'a la f'i ka karamɔgɔ sɔrɔ min ɲanama don o y'a di karima o y'a di karima o y'a di karima ka taa se Cheikh Tidiane ma radiyallahu ta'ala anhu n'o tɛ maa maa bolo i tɛ se ka Tijaniya di n'i y'a di i ye fɛn di min n'i yɛrɛ ta ye filanan min b'a la o ye mɔgɔ min bɛ Tijaniya min na i b'a kelen pe de min na ni tarika wɛrɛ b'i bolo
i bɛ fɛ ka ala sɔrɔ n'a ye i bɛ to ala n'o tɛ i b'a bila i bɛ to tijaniya kelen na et puis o ma dabɔ fara-farali kama parce que dɔw b'u profiter yan de ko ni mɔgɔ min bɛ se k'a bɛɛ kɛ ala e t'a dɔn ka tɛmɛ Cheikh Tidiane kan i t'a dɔn ka tɛmɛ ala kira kan sariya la alikuranɛ ye fɛn dɔw bali maa bɛ se k'a kɛ o sariya la alikuranɛ ye fɛn dɔw bali maa bɛ se k'a kɛ cɛ kelen kan ka muso joli ta muso naani silamɛya sariya la a bɛ daga ye i k'a ta e mana muso naani ta yala o kɔrɔ kɛ ni ko muso naani ta se b'i ye mais n'i ye muso kelen furu i muso fɔlɔ a balimamuso ani min bɛ fa la wala a bɛ ba la wala a tɛnɛmuso sariyatigiw i bɛ se k'o furu k'a fara i muso kan wa munna i tɛ se mais ni muso in sara wala i y'a bila i bɛ se ka balimamuso in ta nɔ wa an tajma'u bayna al-ukhtayni illa ma qad salaf ala ko n tɛ sɔn aw ka balimamuso fila de fara ɲɔgɔn kan mais ni kelen tɛ yen denw bɛ don a nɔ la donc Cheikh Tidiane ka tarika n'a fɔra a tɛ fara dɔ wɛrɛ k'a digi kun i la wala ala ta in de ma bɛn i ma i bɛ se ka naani ta mais balimamuso fila kana ɲɔgɔn sɔrɔ i bolo ala ye san segin a la ni Cheikh Tidiane y'a kɛ i kana fɔ k'a fɔ k'i b'a miiri ko non k'u tɛ kelen ye nin kelen don n'i ye ale ka tarika min na a m'a fɔ i ka jɔ tɔw la dɛ a m'a fɔ i ka tɛgɛ u la mais i bɛ to a kelen de la a sabanan ni maa maa ye tijaniya ta a bɛ fɔ fɛn min ma ko madadu k'i gɛrɛ ala la o interdit la i t'o kɛ karamɔgɔ si waliju si a su n'a ɲɛnama fo n'a kɛra kira n'a ka sahabaw ye an bɛ nin fana faamu nin kun tɛ k'a fɔ fara u b'u profiter nin de fɛ o de la n y'a bila kuma daminɛ la yanni k'an ka kuma na gosi an kɔfɛ na an ɲininka kuma kɔrɔ ye jumɛn ye a ma fɔ nin na k'i ka i yɛrɛ bila i ka fisa dɔ ye wala i ka n'i gɛrɛ dɔ la ayi mɔgɔ wɛrɛ de kɛtɔ ka nin fɔ o b'a fɔ k'i ka fisa dɔ ye Cheikh Tidiane m'o fɔ a ko i kan'a kɛ parce que jidili kɔrɔ ye fɛn jumɛn ye fɛn min b'i bolo i bɛ fɛ ka dɔ fara a kan o misali fila de b'an bolo an bɛ min fɔ misali fɔlɔ mɔgɔ minnu ye jamanabaw kɛ i bɛna restaurant ba dɔw la yɛrɛ i bɛna dɔrɔn u b'a sɔrɔ robinet kunkolo jɔlen bɛ i b'a dayɛlɛ nɔnɔ de bɛ bɔ a kɔnɔ nɔnɔ kɛnɛ bɛ bolo i ka poti la o k'i ma k'i ka taa nin couloir in kɔnɔ ko nɔnɔ kɛnɛ robinet bɛ yen nɔnɔ kɛnɛ min bɛ bolo misi nɔnɔ don e taara i ɲɛ bɛ tuyau naani na ɲaamɛ dɛsɛlen bɛ kelen na misi bɛ kelen na ba bɛ kelen na saga bɛ kelen na e bɛ fɛ ka dɔ fara i ka misi nɔnɔ kan e bɛ taa tuyau juma na nin naani na i bɛ taa misi nɔnɔ ta mais est ce que e ko ɲɔgɔnmɛ ɲɔgɔn tɛ nɔnɔ kɛnɛ ye wa est ce que ko ba nɔnɔ ta ye non min b'e bolo pour i ka n'i ta ɲagami i b'a ɲɔgɔnna dɔ de fara a kan i kana i yɛrɛ lase ko ma kana t'i kɛlɛ directement o ye santé fanfɛla ye min qui est plus pire aujourd'hui an bɛ yɔrɔ min ne bɛ mobili kura san n b'a d'i ma n b'a fɔ bɔ taa carburant k'a la mais ne ka mobili diesel de bɛ k'a la e ko carburant ye carburant de i bɛ taa essence k'a la est ce que mobili bɛ taa i ka moteur tiɲɛna mais n'i bɛ fɛ a ka si sɔrɔ to ka diesel k'a la a kɔrɔ tɛ k'i bannen don ko essence tigi ta tɛ min ka essence bɔ o b'a ka essence ta donc e k'i ka gasoil ta on n'a pas de problème a ma fɔ an ka mɔgɔ dɔgɔya a ma fɔ an ka tigɛ mɔgɔ la mais anw b'an ka barika ɲini an ka madadu an b'a kɛ an karamɔgɔw de la la nufarriqu bayna ahadin min rusuli an sɔnnen don nabi ɲumanw bɛɛ ka ciden ɲama mais an si ka sali waati la an tɛ taa église la k'an bɛ taa sali fana sali mun na parce que an b'a dɔn an ka ala sɔrɔ sira to yen donc tijaniya la n'i y'a ta a ma filɛ karamɔgɔ minnu bɛ tijaniya kɔnɔ o karamɔgɔw bɛɛ mais nin yɔrɔ la an bɛ fɛn dɔ fɔ mɔgɔw k'a faamu o ye interne o ye problème interne ye an tijaniya kalandenw i bɛ taa tɛrɛ dɔ bɛ wiridi ta karisa bolo a n'o ka yɔrɔ ka jan a t'a sɔrɔ hali ka taa wazifa kɛ yen tijaniya den wɛrɛw b'a kɛrɛfɛ ko an tɛ wazifa kɛ karisaw fɛ parce que u t'an ka sanadu la n'i y'a kɛ i ka wiridi tiɲɛna Cheikh Tidiane ta t'i bolo tugun non non a ye karamɔgɔ ko in bɔ a la dɛ maire yafa ka kuma la yan karamɔgɔ si tɛ tarika in kɔnɔ min ko kalandenw ma a ye dan ne ma n'i y'a mɛn karamɔgɔ fɛn fɛn da i bolo b'a bolo mukadam tɛ tuguni karamɔgɔ bɛɛ mukadam bɛɛ khalifa bɛɛ u cira u ka Cheikh Tidiane ka ci de lase n'i y'a ka kalanden ɲuman ye yɔrɔ yɔrɔ i jɛɲɔgɔn don an bɛ taa sama sariti kɔnɔna na a bɛ min fɔ a la a ka gɛlɛn kojugu walima ayi e kun ye wiridi min na karamɔgɔ dɔ bolo a ka saritiw bɛɛ ka kɛnɛ e ye karamɔgɔ wɛrɛ ye o ka mankanw ka ca jama ko la i ko sisan ne bɛ n ka sanadu bila n bɛ taa yan fɛ
i ye min bila i perdila i taara min nɔfɛ i ma foyi sɔrɔ sabula karamɔgɔ fila minnu n'i b'u ni ɲɔgɔn cɛ u fila si jɔyɔrɔ tɛ tarika in na Mahamdu Wulbaba b'a kasida sɛbɛ kasida in ka ja a b'a fɔ in kana ra'yukum fi shaykhikum qamaru fa inna ra'yahum fi shaykhihim qamaru in idda'a kullan bi shaykhihi al-qamaru faddamiru inda Allahi mustatiru ni bɛɛ ko ne karamɔgɔ kelen ko Cheikh Tidiane m'o fɔ bɛɛ ka Cheikh Tidiane kelen ye an ka tugu a kɔ ale yɛrɛ ko an ma ko tarika in na ko wazifa de ale ye karamɔgɔ ye ko so lazim na ko an ni ale bɛɛ ye kira ka kalandenw de ye radiyallahu ta'ala anhu donc an k'o faamu o ye interne ye mais an k'a bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ walasa an ka bɛn ka se ka ɲa a naaninan sharti naaninan sali wakti 5 i k'a bɛɛ sali jama nɔfɛ fo ni darura y'i bali don min sali wakti 5 sariya ko i ka min to yen i k'a bila i yamari min na i k'a kɛ n filɛ kɔntɛla tan cogo min n y'a fɔ aw ye kitabu 3 rimahu b'a fɔ tan nin cogo kelen na min yɛrɛ ka surun ka tɛmɛ a bɛɛ kan a duwawu safiya fana ye nin numéro tugu ɲɔgɔn kɔ tan de a bɛ se an fa Sada Ture ka kitabu ye a tugu ɲɔgɔn kɔ tan tɔ de donc dɔ wɛrɛw y'a kɛ mais ninnu fila de ka surunna sisan aw bɛ se ka taa min na aw b'a sɔrɔ yen nɔ donc a 5nan i ka Cheikh Tidiane kanu sabati dusu la fo ka taa saya se i ma o fana kun ye jumɛn ye ala kira b'a fɔ ka kuma na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam riwaya 2 riwaya 1 a ko la yakmulu iman ahadukum a y'a daminɛ riwaya 1 ko lan yu'mina ahadukum y'a ye a do ko k'i ka i ma limaniya fewu ko wala i ka limaniya tɛ dafa fo ne ala kira kanu ka bonya i la ka tɛmɛ i fa ni ba ni wolodenw ni fɛn bɛɛ kan donc o kanuli o ye wajibu de ye sabula i ka hɛrɛ bɔyɔrɔ n'o kanu ma bonya i dusu la i tɛ se ka bonya i kan ka min sɔrɔ a la n'i y'a ye den y'a masa bonya dɔrɔn a kanu de b'a la hinɛ b'a la i karamɔgɔ o cogo kelen ye muso k'a cɛ bonya o cogo kelen ye n'o tɛ i tɛ hɛrɛ sɔrɔ o de la Cheikh Tidiane y'a fɔ an ye an ka duumɛ kanu kan fo ka taa saya sama ni ala sɔnna ma ka kɛ ni waatiw cogoya ye sigida nata wɛrɛw aw na Tijaniya surutu minnu n'an karamɔgɔ bɛ k'u fɔ aw n'a tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a kɔnɔna na wala an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ kuma minnu fɔra ala ka hakiliw kɛ hakili ɲumanw ye k'u minɛ ka baara kɛ n'a ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ka ala deli ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu